Vea sɛbɛnnikɛlaw ani dabaji karamɔgɔw bɛ wuli ka jɔ min kɛ suko ani dugusɛjɛ cɛ jamana kunnafoni don kunnafoni mana sɛbɛn ɲɛjugu ɲɛɲuman wajabate i k'a dɔn sɛbɛnnikɛlaw ni karabaa la walima neri b'a la olu nɔ don anw da ye kunnafoni di sɛbɛn ni ka lakali baara in di k'a bala n'a maa saba ma nɛgɛw kɛrɛfɛ a to a de ko maa mutusurunin ŋana don a yɛrɛ tɛgɛ tɛnɛgucogo ka ɲi sabula yeelen min bi mɛnɛ a n'a bolo bi da min kan a bɛ min bugɔ a bɛ min a ka ca 200 ni kɔ ye i k'a dɔn a kɔnɔna tɛ fili ni Mamutu ye yamaruya di kunnafoni di sɛbɛn minnu bɔlen don bi an n'a kɔnɔ k'o lakali sisan Dabatungara naamu manifin sogo tɛ dun nka i kɛwale bɛ dun o ye tiɲɛ ye balan tɔgɔ bɛ di wajabate naamu karisa den na karisa n'a a fa bɔlen don o ye tiɲɛ ye nka woro bɛɛ lajɛlen ye kelen ye i fa ka fɛrɛ fɔtɔ don wajabate n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛnni in kɛba a to a de ko Abdulahi Jara Abdulahi Jara ko a ko min ye cɛsiri ni wulikajɔ ye jɔnwala o kelen bɛ Mali armée fɛ bi i k'a dɔn a n'u dɛmɛbaw wajabate i k'a dɔn ayiwa yɔrɔ min bɛ n'u ka ma ko camancɛ saba Mali Burkina Niger olu kelen bɛ ka ɲɔgɔn kun bɛ kɛnɛ belebeleba la lahulata wajabate yen de kɛn bɛ Bamanju dagayɔrɔ ye wajabate k'a dɔn hali n'a sɔrɔla an mana bi an ka an na taa ɲini sabula aw de ye tiɲɛnikɛlaw ye janvier kalo tile 9 tɛmɛnen wajabate min ye Bamaji cɛ 15 ka t'u dalen sɔrɔ i k'a dɔn u ka dingɛ kɔnɔ bulikesu ka nɛgɛ yɛr'u kan wajabate k'a bɛɛ lajɛlen daji sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn u ma da u ma an ka sɔrɔdasiw i k'a dɔn n'u dɛmɛbaw u laban na ka avion dɔ wuli sanfɛ ko min ma aéronef in kɔni ka bɔli a n'a susuli wajabate i k'a dɔn o fana kɛra sababu ye min kɔni ye wulikajɔ ye i k'a dɔn ka se ka taa bɔ fana min ye Bamanju dagayɔrɔ wɛrɛ min fana bɛ bulikesu nɔngɔngari la wajabate i k'a dɔn cɛ 15 wɛrɛ u y'o daji sɛbɛnnikɛla ko ma daw ma min ye hélicoptère ye avion minnu bi jigin Jagayi ka wuli ten Jasayi wajabate k'a dɔn u ye awa Bamanju ninnu nɔbɔ sabula manga wulilen caman y'i kɔda ka Burkina Faso i k'a dɔn k'o sɛgɛrɛ wajabate k'a dɔn u y'u gɛn k'u gɛn hélicoptère la sɛbɛnnikɛla ko kuma min u bɛ taa k'u la u ye nɛgɛden yɛr'u kan wajabate k'a dɔn nɛgɛden yɛrɛliw ka cɛ 30 kɔ o dajira joli la wajabate k'a dɔn ma daw ma minnu bɛ avion kɔnɔ u y'u cu wajabate ka bɔ avion sanfɛla ka n'u cu duguma k'a lajɛ maa minnu fara yalima i k'a dɔn an bɛ minnu ka k'u gɛn olu don wa bilhak wajabate i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko GIGM i k'a dɔn olu minnu ni jahadimaw bolo bi ɲɔgɔn bolo min ye saheli jamana ye i k'a dɔn Al-Qaida bara k'u jukɔrɔma dondo wajabate ka se ka diɲɛlatigɛ k'a koyana sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn sɔngɛra ma bɛnkɛra kan k'a fɔ maa minnu kɔni u bɛ min nɔfɛ i k'a dɔn hakaja olu don o yɔrɔ bɛɛ cɛtan ɲɛnama u y'olu tɛgɛ siri ka daw kɔ wajabate k'olu minɛ moto min ani marifa min b'u bolo danda la u ye dɔw jeni u mago bɛ se minnu ma u taara n'o ye nɛgɛden ni a marifa wajabate danda la sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali sɔrɔdasiw n'a sɔrɔla cɛsiriba kan ka fɔ jamana kɔnɔ bi u bɛ wuli ka jɔ la wajabate sabula Barikani fana kelen bɛ k'u sɛbɛn kɔrɔ dɛmɛ G5 Sahel i k'a dɔn olu fana ma to kɔ wajabate nin yɔrɔ fɛn fɔ fɔlen filɛ nin ye Bulkesu Douanzan Hɔnbori wajabate nin yɔrɔ in gɛn bɛ batɛmɛsira ye Bamanjuw bolo a bɛ waati jan bɔ nka sen kɔni u n'a dɔn k'a fɔ ni maa bɛ ɲɔgɔn na wajabate n'i y'a ta k'a lajɛ min ye katiba ye serment katiba masina ka taa se Ansur Islam wajabate ninnu bɛɛ lajɛlen jɛkulu minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan bi ka kɛ Mali jugu ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka ɲɛmaaba ye GIGM de ye Iyad Agali sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali armée a b'i sɛbɛkɔrɔsɔn jango kɔsɛn in na i k'a dɔn u kelen bɛ ka hakilina min fara ɲɔgɔn kan ko Eclipse o de ye tasumakisɛ ye o de ye n ɲininka kabapɛrɛ ye Eclipse ye kabapɛrɛ de wajabate k'a dɔn y'a nane vieux tɛmɛna tɛ yekew u ko o baarabolo min bilalen bɛ sen na wajabate an bɛ donnin min na ko bi Bamaji cɛ 60 wajabate k'a dɔn olu dajira dama min minɛnen bɛ n'u bɛ bolola bi a n'u ka bololamina moto ni kisɛ ni marifa danda la a ko min ye attaquemaw ye min kɔni kabini san 2021 kɔni jɔra wajabate k'a dɔn Mali sɔrɔdasiw b'u sɛbɛn kɔrɔsɔn sabula GIGM yɛrɛ kun ye tiɲɛni caman kɛ tubabu sɔrɔdasi dɔw yɛrɛ kun fatura kabini o kɔni kɛra a kɛra n'a fɔ to bɛna nugu la
an da to ible bojabate halna amaye kenaka abi fo dinga mi ngona mi ta nyini bojabate o bara de damnena ninu ngoni ndura sena ka wati jange abi ke sababu nyuma bay bojabate hani bamanja wole madabla e ka du ka wuli ka jobi suma ya kosobe aku koso ina to abu na so rasu do nana ka fara to abu ka bojabate olu fana kan nani kala sababa sabula olu ye chesire chamange ka wuli ka jobu da chamanje e ka do kulu bele jilemne la kana pse ka sabati o kulu to aw kan nga hi ke chamanje ka jango e ka do boda minumbe Mali ni Niger Mali ani awa Burkina Faso ni nywaje o kata keleke ka tu kumbe atone mi mana to ya anolu shekili toto nguye sabani abla jara ka semendo anye mizalo ka bollende pana kono akabi bolla ramako dabatu ngorane bentige do l'ami du peuple malidon diri no ye MT ramako dabatu ngoro fana dadumbe o bamancha wale kelena ako anga marabolo nani na o be segu shido ani balansando ramako dabatu ngora nyono no ko fora o ye mali jigibelele baye kolonkono na do ako bamanchu keme ka fietike maula de ako niye bamancha wale laje ramako dabatu ngora kabini abora jamana chamache bolola ninki yara jamana min koni ye segu marabolo la karamɔgɔ dɔ b'a tun ka daminɛ don kana bila dugu caman bɛ dabolo b'u bolo karamɔgɔ dɔ b'a tun u bɛ da u tɛ suna a ko k'a sababu kɛ mun ye bamanci minnu donna ni marakofɔlenw kɔnɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun u n'u ka sariyaw de bɛ ka don wajibinifin i b'a t'u ta la walima u b'i ningɛnɛ karaba a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di karamɔgɔ dɔ b'a tun ko tiɲɛ don Mali armée u b'u seko n'u damayira la a ko dɔɔni o tɛ tɔto foyi la a ko tile tɛ bɔ ka bi an bɛ don min na ko bi n'an ka kɛlɛkɛcɛw ma bolo ta ka da bamanci dɔ kan walima k'u ningɛnɛ karaba nka min ye kɛlɛ min don karamɔgɔ dɔ b'a tun ko gɛrɛɲɔgɔnya kɛlɛ don maa t'a dɔn kuma dɔ la min ye bamanci ninnu u bɛ u mɛlɛkɛ jama cɛ la karamɔgɔ dɔ b'a tun wa maa minnu fana ye u dɛmɛbaw ye olu b'an cɛ la olu fana dɔɔnin tɛ a ko kɛlɛ in a ka gɛlɛ fo k'a dama tɛmɛ fasiriba ko a ko n'i ye kɔlɔn kɔnɔna lajɛ Mali jigi min don min ye dunkafa sabatili ye sabu an ka ɲɔ an ka malo ka taa bila an ka jaba ni an ka sɛnɛkɛ semana karamɔgɔ dɔ b'a tun nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ɲɔno marabolo la a ko ni ɲɔno sumana maliden bɛɛ lajɛlen b'a dɔn fasiriba ko sanji lawudaba mun nana ɲinan samiya kɔnɔna la o kɛra sababu ye ni ka taa ni foro caman ye a ko n'i y'a lajɛ 100 sara la 70 ji ye o ɲɔ ni malo tiɲɛ a ko 30 min tora an bolo bamancu fana nana ni tasuma ye k'o don la ka foro jeni ka ji bɔ malo mɔni kan ka alimɛti cɛrɛn ka bila la fasiriba ko karamɔgɔ dɔ b'a tun ninnu ye maa suguya jumɛnw ye ɲininkali de bɛ bolo da ɲɔ dunbaw tɛ wa min ye Ala ka danfɛnw tɛ wa karamɔgɔ dɔ b'a tun ni ka ɲɛmaci ka bila fɛn mun kan k'i balo a ko hali ni mɔgɔ bolo ma se ka ta ka da ninnu kan balo mun bɛ ka jɛn'u fɛ balo yɛrɛ b'u danga fasiriba ko a ko n'i ye malodo lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun ni ka taa bila sibi la ale ni farabugu a ko sira minnu bɛ n'o bɛ walankata ka don ɲɔgɔn na ni ka t'i kun bila fo dɔgɔfiri fasiriba ko n'i bɛ taama nin sira ninnu kan ni jatigɛ bɛ ɲɔgɔn na sabu bamanciw bɛ sin ka bali de ka bɔ tu kɔnɔ waati dɔ la ni ka maaninfin fa a ko min ye kɛlɛkɛcɛw ye u b'u sɔn u bɛ k'u bɛlɛn karamɔgɔ dɔ b'a tun o n'a ta o ta bamanciw cɛrɔncɛrɔnin minnu bɛ nin wula kɔnɔna in na ye karamɔgɔ dɔ b'a tun ko hali bi ko armée k'a cɛsiri sabu ko digikɛn bɛ sɛnɛkɛlaw la min ye malo mun bɛ sɛnɛ kɔlɔn kɔnɔna na karamɔgɔ dɔ b'a tun e ko malidenw bɛna dun ka fa sabati ɲinan de ye k'a sababu kɛ ji ye malo tiɲɛ a tɔ ni tasuma donn'o la min ye bamanci ye karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛlɛkɛcɛw b'u sɔn koyi a ko ni Ala ni kira sɔnna ma min ye an pelope n'o ye office du Niger o ɲɛmaaba ye ale yɛrɛ kɔni ye laɲini kɛ min ye forum de réconciliation ye karamɔgɔ dɔ b'a tun ko k'o bolo da min ye sɛnɛkɛlaw ye ka taa bila filaw donsow la maa o maa ko de ye si ye n'o sigilen bɛ min ye kɔlɔn kɔnɔna la u kana u ka ɲɔgɔn ye bɛɛ lajɛlen k'i fɛta fɔ fɛtafɔ in ko de bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya in bɛ yɔrɔ min na k'o bɛ si dɔn min ni Mali kɛlɛkɛcɛw ye karamɔgɔ dɔ b'a tun a ma fɔ olu fana kɔ ko ye an pelope kɔni y'a yira k'a fɔ dugu sera hakɛya min na bi bɛɛ lajɛlen ka kɛ kɛlɛkɛcɛ ye maaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma dɛnsɛngɔniya ni juguya mun bɛ dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ salon kɛlɛ ni ɲinan kɛlɛ n'i y'o fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ tɛ ban fiyewu a ko maaw ka sabali Mali in de tora an ye an ka jan k'an bolo di ɲɔgɔn ma min ye an ka dunfɛn ye an mana dimi ɲɔgɔn kɔrɔ cogo o cogo
cogo an kana ɲɛmaci ka bila an ka dunfɛn na ni k'o tiɲɛ a ko n'i y'a lajɛ waati tɛmɛn'o la min ye jamana dɔw bɛ olu harakila karamɔgɔ Dabatungara k'a sababu kɛ u jamananin ka yaada dunfɛn mun tun b'u bolo u y'o buruja a ko o ɲɔgɔnna na se an ka jamana ma wa Ala k'an kisi en PLP karamɔgɔ Dabatungara a y'a ɲini dugudenw fɛ sa bɛɛ lajɛlen ka sabali jan ko min ye jamana in ye a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ ami du peuple kɔnɔ a ka bi bɔli don Bonjour, bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma enquêteur sɛgɛsɛgɛlikɛla o don sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 175 hali maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko ABD ko min ye jamana den sɛbɛn dɔ ye a kun damana min ye Imam Mahamudu Diko le très respectueux éclairé i k'a dɔn a kun welela min ye district naani silamɛw ka tɔnba min bɛ n'u k'a ma Ligue Islamique Mondiale o ɲɛmaaba de kun y'a wele ka taa u ka ɲɔgɔn ye ka kuma diinɛ kan ka kuma diɲɛ kan wajabate i k'a dɔn Imam Diko ani maaw taara nka i k'a dɔn hali ni jama man jan i k'a dɔn ani maa dɔw taara n'o ye awa nagakɔrɔma dɔw ye sɛbɛnnikɛla ko taama in kɛra wasa ye i k'a dɔn a kɛra kunnawole sabula min ye janvier kalo tile 6 ka taa bila tile 15 la Saudiya jamana na i k'a dɔn Imam Mahamudu Diko min kɔni ye diinɛ ye i k'a dɔn a sɛbɛkɔrɔ fɔra ni ka awa ɲɛ da yɔrɔ sanumanw ani yɔrɔ barikamaw kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Imam Mahamudu Diko sɔn kɛra ma min ye a ka maganda ye i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'o b'a to a la n'o ye club de soutien Imam Mahamudu Diko a ka sagili la juma tɛmɛnen olu ye labɛnba kɛ labɛn min ni Bamakɔ ŋunana kosɛbɛ sabula hadamaden bɔra fa bɛɛ lajɛlen la k'a daminɛ aéroport la ka taa bila Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI n'o ye Imam Diko yɛrɛ jabala ye hadamaden saradalen bɛ fa bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen nisɔnjɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen bara ka sangu sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin bonyaba in ye n'a taara ka ni maliden sɛgɛrɛ wajabate k'a dɔn ani ɲɛfɔli ka kan Maka ani Madina wajabate k'a dɔn ayiwa diinɛ sunkɔrɔla ye silamɛ diinɛ i k'a dɔn a daminɛna ye wajabate n'i y'a ta k'a lajɛ nin kan ka ja maliden bɛɛ lajɛlen ye Mali min n'a fɔra ko silamɛ jamana don 100 o 195 nin bɛɛ lajɛlen ko ashhadu la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah wajabate k'a dɔn farafinna an k'an ka nisɔndiya ni nin jɛ in ye sabula i k'a dɔn maliden don o tɛmɛnen kɔfɛ farafin don i k'a dɔn min bɛ farafinna wajabate silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw k'a ta ka bonyaba ta k'a sɛgɛrɛ a ko i k'a dɔn ni maana ni ka kan Mami n'a ka délégation sera au royaume Arabie Saoudite min ye tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 6 imamu i k'a dɔn ayiwa min ye magan silamɛw ye Saudiya i k'a dɔn ɲɛmaabaw n'o ye ayiwa i k'a dɔn a prince ba yɛrɛ ye o y'a kunbɛn jumadon a taara i k'a dɔn i mura kɛ wajabate i k'a dɔn o b'a jira k'a fɔ n'i nana Maka n'i ye silamɛ ye baara kan ka daminɛ o la wajabate i k'a dɔn tuma min ni i mura in kɛra a fɛ wajabate i k'a dɔn a taara Ala wale ɲuman dɔn Ala wale ɲuman dɔn min ni Ala ye nin da ka nin k'ale ye wajabate k'a dɔn ale kana Maka faamaw ka wele la jango diinɛ su ye yan ye a yɛrɛ dun ye diinɛ ɲɛmaa ye alimami don a ye mura kɛ olu dafalen wajabate Imam Diko n'a ka délégation i k'a dɔn ayiwa min ye Ligue Islamique Mondiale n'o ye silamɛ diinɛ tɔnba ye olu y'a wele wajabate a n'olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye in sɛfɛ u ye kuma caman fɔ kuma minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin silamɛya yɛrɛ sinsinni ani ayiwa Mali yɛrɛ jamana bɛ bolo minnu kan da sera nin bɛɛ lajɛlen ma wajabate k'a dɔn ayiwa min ye ayiwa saliw ye u y'o kɛ saliw kelen kɔfɛ bonya minnu kan ka ta ka d'a ma diinɛ bunnaku kan ani minnu kan ka fɔ wajabate k'a dɔn da donn'o bɛɛ lajɛlen ko fɔ min ye Imam Mahamudu Diko hɔrɔni bɛ min ye ayiwa bonyaw ye wajabate k'a dɔn olu taara ka d'a ma bonya caman de ye ani u ko minnu ma to a kana kado u y'o caman kɛ wajabate k'a dɔn ayiwa min ye Imam Mahamudu Diko ye i k'a dɔn a nana wuli ka jɔ boloda i k'a dɔn sabula Makan jamana wajabate ka yen sɛgɛrɛ a taara Maka wajabate k'a dɔn tuma min n'o banna Medine o ye kira yɛrɛ dalen bɛ dugu min na o ye Madina ye Madinakaw sɔrɔla k'a wele wajabate k'a dɔn a ka t'i ɲɛ da u ka dugu kan
taalen min kɛ Bɔjabate n'i y'a ta k'a lajɛ diinɛ yɛrɛ sunkɔrɔla a n'a fɛn caman bɛ n k'i ɲininka Medine sabula yɔrɔ dɔ bɛ yen u k'a ma musée d'exposition o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin kira yɛrɛ ka lahalaya a ye baara minnu kɛ k'o kɛra a fɛ u bɛɛ lajɛlen maralen bɛ ayiwa soba min kɔnɔ u y'o dayɛlɛ a ye a ka t'i ɲɛ da olu kan Bɔjabate kuma min n'a ɲɛ dar'o kan Mɛdinakaw olu y'a fɔ a ye k'u ka dunan don Bɔjabate bɛɛ lajɛlen tɛ kɛ Madina dunan ye Mɛdinakaw k'a ma ko dunan don k'a bisimila bisimila min ni dunanbaw n'o ka kan u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ ka sɔrɔ ka kuranɛ d'a ma kuranɛ min zanunama don alimami san kɔni an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kuranɛ sanunama i kan ka kɔlɔsi sanu di yan Bɔjabate i k'a dɔn alimami u ye kuranɛ sanuma d'a ma Bɔjabate k'a dɔn a yɛrɛ foto dilanlen don k'o bila o kɛrɛ la Bɔjabate a ko bonya tɛ tɛmɛ o kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ninnu kɔni ye koba ye min hadamaden bɛɛ lajɛlen n'a man kan i k'a dɔn a min ye kira Muhamadu yɛrɛ parfɛn min kun ka di kira yɛrɛ u y'o dɔ d'a ma Bɔjabate hakaja nin parfɛn min filɛ nin ye n'i ye dɔɔnin sɔrɔ nin na Ala deli o Ala deli n'i y'a toni a dabaji la a bɛ minɛ i b'a si dɔn kɛ n bɛ nin parfɛn in dɔn kojugu an bɛɛ bɛ taa dɔɔnin minɛ a yɛrɛ fana ye mori ye dɛ Bɔjabate sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn tuma min Madina i k'a dɔn ka bɔ yen min ye Imam Muhamadu ko i k'a dɔn Madina tigiw yɛrɛ ko minnu ma ko Alimudin olu de y'a bisimila Bɔjabate i k'a dɔn dunanya bonya kɔnɔ karama bonya kɔnɔ i k'a dɔn ani bonya ni kuma minnu ka kan k'o bɛɛ lajɛlen fɔ u sɔrɔla ka sigi sa ka diinɛ kuma fɔ Bɔjabate i k'a dɔn Mali yɛrɛ bɛ danga min na ka kuma caman fɔ sɛbɛnnikɛla ko Imam Muhamadu ko i k'a dɔn a diyara kosɛbɛ sabula a y'a jira k'a fɔ ni min dalen filɛ k'ale sɛgɛrɛ i k'a dɔn Ala ni Mali sababu Ala ni malidenw sababu Bɔjabate i k'a dɔn o kuma bonya in ni karama a b'a da malidenw kɔrɔ Bɔjabate i k'a dɔn ka sɔrɔ ka sali min sali minnu kɛlen i k'a dɔn ka wulikajɔ boloda Bɔjabate misiri min bɛ n'u k'a ma ko Almashaidi Madina Til Mosque Bɔjabate Til ayiwa Muna Wara Bɔjabate i k'a dɔn wa alimami ba a n'o fana kumana Bɔjabate i k'a dɔn ka sɔrɔ ka daw bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ yɔrɔ minnu ni diinɛ yɛrɛ b'a a kanu kosɛbɛ i k'a dɔn n'o ka se ka da ka ye nin bɛɛ lajɛ Bɔjabate ni ka sɔrɔ ka labanza Bɔjabate i k'a dɔn folu u ni tanu ka kɛ k'o kɛ ɲɛsin ɲɔgɔn ma Sheikh Imam Muhamadu Diko Bɔjabate i k'a dɔn silamɛya wulikajɔ ani silamɛya dɛmɛ Mali kɔnɔ a y'i da se nin bɛɛ lajɛlen ma a sɔrɔla k'a ɲini sa min ye maga alimami ba ye Bɔjabate k'a dɔn a kana Mali kɔnɔ a kana yaala Mali kɔnɔ ka Mali lajɛ a ka dugawu kɛ Mali i k'a dɔn o fana y'a jira la k'a fɔ ni Ala ni kira jɛnna n'a ye Bɔjabate u na bɛn u ka kɔfɛ a sɔrɔla ka juma salilen kɔfɛ ka sɔrɔ ka avion ta k'i kunda Mali kan a bɛna don min Bamakɔ juma don Bɔjabate k'a dɔn kanubaw ni lapasabaw bɛɛ lajɛlen de bɔra ka taa kunbɛn ko kɔrɔkulu a y'a jira sa i k'a dɔn a jiginnen kɔ ka bɔ avion kɔnɔ bonya minnu kɛra yan ni kuma minnu fɔra ye ni Ala jɛnna n'a ye camancɛ fanga mɔɔw a bɛ taa da u tulo kan min ye Haut Conseil Islamique du Mali a bɛ taa bonya juru la nin kun ye sɛbɛnni an ye min zalo ka bɔ enquêteur kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ bɛ tunkara ne bɛ n tigɛ don challenger fasiriba n'o ye Siyaka Dunbuya ko ni minɛ ka bilida karamɔgɔ dɔ bɛ tunkara a ka fisa ni dalankolon ye a ko an ka jamana in camancɛ fanga a ko min kɔni ye camancɛ fanga ye a bɛ ka para ɲɛ belebeleba kɛ a ko n'i y'a lajɛ waribon dɔ bɛ an ka jamana in kɔnɔ n'o ye BNDA min sigilen bɛ ni ka Mali sɛnɛ ka cikɔrɔma dondo BNDA min sigilen bɛ ni ka dun ka fa sabati jamana in kɔnɔ karamɔgɔ dɔ bɛ tunkara k'u ye miliyari 10 sɔrɔ ka bila u ka wagande kɔnɔ tabarikala fasiriba ko a ko ni nafolo yɛrɛ a sɔrɔla sɔrɔ cogo jumɛn na sabu ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la a ko n'i y'a lajɛ waribon ka ca an ka jamana in kɔnɔ BNDA ale ka kunkelenna o ti dɔwɛrɛ ye Mali bɛ se ka jidi sɛnɛ kunda cogo min na karamɔgɔ daba tunkara sabu sɛnɛ ale de ye jamana yɛrɛ nguloma belebeleba ye dun ka fa tɛ sabati jamana kɔnɔ o jamana ka ɲɛta sabatili ka gɛlɛn a ko BNDA a y'a seko n'a damayira caman kɛ min ye sɛnɛgalaw dɛmɛni la karamɔgɔ daba tunkara o de nana ni kunnawolo belebeleba ye sabu jamana minnu sigilen bɛ k'an lajɛ n'o ye waribontigiw ye ka taa bila diɲɛ disiba nafolotigiw la baara o baara bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ u ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen la min ye BNDA ye u n'o ye tigɛnɔbila kɛ tigɛnɔbila in bɛ tali kɛ mun kan karamɔgɔ daba tunkara hali bi u bɛ sira ɲuman min kan n'o de ye ka Mali sɛnɛkɛlaw dɛmɛ dun ka fa sabatili la o kuma k'olu fana b'u kɔkɔrɔ o baara ɲuman na miliyari 10 u y'o ta ni k'o labila BNDA ye karamɔgɔ daba tunkara min ye sɛnɛ nata ye o kuma a bɛ se ka kɛ taman ye cogo min na Mali kɔnɔ
fasiriba ko miliyari 10 o tɛ miliyɔn 10 ye nafolo mugu belebeleba don karamɔgɔ daba tungura nin baara in bɛɛ lajɛlen bolo da décembre kalo tile 21 san 2020 a kɛra min ye ministère des affaires étrangères ale jabala la a ko min kɔni ministre des affaires étrangères ye karamɔgɔ daba to ale yɛrɛ de kɔni tun ye ko in ɲɛmaa ye n'o ye Ezeni Mulayi ye ale kɛrɛfɛ ministre de l'économie et des finances n'o ye Aluseni Senu karamɔgɔ daba tungura min ye bɛndeya ye o ɲɛmaaba n'o ye Weigalo ye i b'a ye k'a fɔ ale fana tun b'a kɛrɛfɛ a ko n'i y'a lajɛ hali bi maa minnu da bɛ nafoloko baara la an ka jamana kɔnɔ karamɔgɔ daba tungura nin bɛɛ lajɛlen da bɛ ka taa bila jɛɲɔgɔnya la Mali ni jamana wɛrɛ cɛw cɛ ɲɛnabɔliw la a ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la a ko min ye Mulayi Zeni ale ye kuma bɔ ka bin ale de bɛ Mali ni jamana wɛrɛw ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ la ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ a ko ale kɔni bɛna i bolo don nafolo min sɛbɛn kɔrɔ karamɔgɔ daba tungura nin bɛ Mali ka ɲɛta kofɔ hali bi nafolo dibaw a b'a fɔ ko nin kana k'a dan ye u ka se ka giriman wɛrɛ di min ka ca ni miliyari 10 ye min ye an ka Mali nafoloko yɛrɛ minisiri n'o ye Aluseni Senu ale kɔni fana y'a jira k'a fɔ ale kɔni ka baara ɲɛsinnen bɛ nafoloko baara ma ni ne ka di ale diɲɛ ma don o don nafolo ka walankata ka bɔ jamana kɔfɛ ka don Mali kɔnɔna la o tuma ko bɛ Mali ka ɲɛta ko fɔ o bɛ ale ka daraja ko fɔ karamɔgɔ daba tungura nafolo ka dɛsɛ jamana in kɔnɔ bilen o t'ale fɛla ko ye a ko nin ye bɛndeya yɛrɛ ɲɛmaaba lajɛ n'o ye Sulemani Weigalo o fana ko ni ko ɲagaribagatɔ ma k'a ka tasuma fifa n'a nunji m'a fa a daji b'a fa a ko bɛndeya ka miliyari 10 sɔrɔ ka bila a ka wagande kɔnɔna la o tuma ko nafolo man di k'a dun dɛ a dira de k'a bɛ se ka baara kɛ n'a ye karamɔgɔ daba tungura i n'a fɔ dɔn bɛ ni baara ɲuman ye o de ye kunnaja la s'u ma a ko nafolo in bɛna ta k'a sarada cogo minnu na o de ye maa o maa ko de ye Sénégalais an ka jamana in kɔnɔ o tuma i b'i ka laɲini boloda laɲini u b'a lajɛ sabu jɛrɛjɛkulu bɛna sigi n'o ye commission ye ni k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ i ye nafolo mun ɲini u fɛ lakika la n'a sɔrɔ i bɛna don baara de da fɛ o tuma k'u b'a ta k'a d'i ma i bɛ baara kɛ n'a ye a kan ka sara cogo min na o fana bɛ ɲɛf'i ye o saradi de bɛ kɛ sababu ye ni k'a ta k'a di maa wɛrɛ ma o fana k'i bolo yɛlɛma n'a ye a ko min ye OVD-NG ɲɛmaaba n'o ye Abdulkarim Konate en peu le peu ale fana ko k'ale sigilen bɛ Sénégalaw ka ɲɛta kɔnɔna la o tuma ko ale fana bɛ kuma ale bɛ min fɔ wari dibaw ye o tuma karamɔgɔ daba tungura k'ale fana nisɔndiyalen don hali bi k'u ka dɔ fara nafolo dili kan sabu maa minnu b'ale kɔ n'o ye sɛnɛkɛlaw ye jamakulu min don o tuma ko miliyari 10 n'i ko k'i b'o kilo ni ɲɔgɔn cɛ k'ale bi i ka da la k'a fɔ ko bɛɛ tɛna fɛn sɔrɔ ko ye o tuma ko Mali a mago bɛ ni ɲɔgɔnna dɛmɛ belebeleba la o tuma ko malidenw sigilen bɛ sɛnɛ kan Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye o tuma min ye dɛmɛbaw ye k'u ni ce hali bi k'u cɛsiri Mali dɛmɛni na a ko n'i ye Mali dɛmɛ dunkafa sabatili la karamɔgɔ daba tungura ko Mali kelen tɛna bɔ o tɔnɔ na koyi jamana caman tɛnkun bɛ Mali la ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ dɔɔni sɔrɔ ni ka dun fɛ kunnafoni filɛ nin ye a ye min bɔ challenger kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjibate namu an ka Tezara premier min o bi bɛn namu bala cogo bɛ di karamɔgɔ daba tungura ne bɛ n tigɛ don o bi kɛ soir de Bamako fasiriba n'o ye Laya Jara Laya ko mun Laya Jara a ko an ka taa conseil national de transition na karamɔgɔ daba tungura ko dagaba lamagalen bɛ a ko n'i y'a lajɛ foro binbali wolokili 9 ko min ye ɲɛmaaba ye n'o ye colonel Maliki Jawo ani a ka baarakɛla dɔw karamɔgɔ daba tungura ko hakiliw fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ munna hakiliw fɔra ɲɔgɔn kɔ a ko SNT kɔni ale sigira ka ban yamaruya sira dir'u ma u ka baara kɛ min ye jamanadenw tɔgɔ la a ko min ye CNT kɔnɔna ye karamɔgɔ daba tungura min kɔni ye maa caman ye olu fɛla ko ye fɛn mun ye o de ye nansara minnu bɛ an ka jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna min ye Faransi ye u k'u ka koso ni kasaw cɛ ni ka bɔ Mali kɔnɔna la kabini waati jan nin kuma in a saradalen bɛ réseaux sociaux kan k'a yira k'a fɔ CNT maaw de bɛ se ka nin don nin kuma in na ni k'a yira k'a fɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la wasabulon kɔnɔna la Mali jɛnna n'a ye Faransi ka taa pɛtɛnkɛliw ka bɔ Mali kɔnɔ a ko n'o ye maa dɔw fɛla ko ye o tɛ ɲɛmaaba fɛla ko ye sabu min ye docteur Aboubacar Siriki Fɔnba karamɔgɔ daba tungura ale kɔni ye a ka tiɲɛ jala 4 kɔni to ta ka Maliki Jawo sɛgɛrɛ min ye ale ka hakilina la karamɔgɔ daba tungura o de ye an bɛ don min na ko bi jamana in sɛgɛnna jamana in tɔɔrɔ la o tuma an k'a lajɛ sa n'a dun k'a fɔ ko nabaw namɛ ka n'an dɛmɛ u dun dɛsɛ bɛ u nakun na nakun fila t'u la Mali bɛ tɔɔrɔ jugu min kɔnɔna la karamɔgɔ daba tungura Mali ka bɔ kɔnɔ ni ka
ka kɛ malidenw sago ye nka ko n'i y'a la diɲɛ seligina ni tɔnbaw u bɛ taa jamana o jamana kɔnɔna la mankan mun bɛ dɔ de bɛ fara gɛlɛya kan karamɔgɔ Dabatungura gɛlɛya jugu mun bɛ diɲɛ ma don o don dɔ de bɛ fara kan sabu baara in a bɛ ka kɛ hakilina caman kɔnɔna la sɔrɔ ni hakilina caman b'a la min ye politiki nasira ye a ko Mali ta fana bɛ bila o minɛn kɔnɔna la wa Dr Abubakar Sidiki Fɔnba ale ye tɔn ye n'o ye A2EPM o ɲɛmaaba don karamɔgɔ Dabatungura min ye CNT o fana membre don a y'a yira k'a fɔ ale kɔni bɛ min fɔ a ka ɲɛmaa ye n'o ye colonel Maliki Jaw ye min ye Faransi ko in ye kuma k'u sen don a ko in na sabu maa caman de bɛ wuli ka jɔ la Faransi ka taa ka bɔ Mali kɔnɔna la Maliki Jaw ale kɔni y'a yira k'a fɔ Mali ni jamana caman de ye tɛgɛ nɔbila kɛ min ye partenaire ani ɲɔgɔn cɛ Mali an marabaa ye Faransi ye Faransi ale kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ jigiya caman na karamɔgɔ Dabatungura ni Mali tigɛra ka don o don k'a bɛ wuli Faransi kama o don b'a yira k'a fɔ anw yɛrɛ dan b'a la k'an bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ fɛn caman bɛ yen Faransi bɛ an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ Faransi n'i y'a lajɛ karamɔgɔ Dabatungura cogo min na a bɛ ɲali kɛ o cogo kelen na a ko min ye Faransi ni Mali ka tigɛ di ɲɔgɔnmaya ye o kuma fɛn o fɛn bɛ se k'o dabila sisan k'o tɛ ɲuman ye nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ sabu an bɛ cɛmancɛ fanga na a ko Faransi karamɔgɔ Dabatungura min ye an ka kɛlɛbolo ye ka hakilinaw jɔ n'o ye formation ye Faransi k'an dɛmɛ minɛn kunda Faransi ni ka an dɛmɛ maa minnu bɛ n'u kan ka minɛn feere an ma a ko Faransi de da bɛ nin bɛɛ lajɛlen na ko ni maaw t'a dɔn Faransi b'a ni ko min cɛ k'a ka ca fo k'a dama tɛmɛ a ko Faransi karamɔgɔ Dabatungura u nali ni bi cɛ u ye ɲuman caman kɛ a ko min ye tiɲɛni caman fana bɛ u y'o bolo da nka ko k'a lajɛ ni hakili ye Faransi ka gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ k'a kuma fɔli ka di da kɔnɔ dɛ nka ni Faransi gɛnna ka bɔ Mali kɔnɔ o kuma anw bɛna mun de ta ka an yɛrɛ sɛgɛrɛ lakana kunda a ko ɲininkali o tomi bɛ yen a ko maa minnu bɛ wulikajɔ la maa minnu bɛ laɲini na o kuma k'a bɛɛ lajɛlen yen bɛ a bɛɛ lajɛlen mɛn bɛ a ko jamana in bɛ hakilina min na an bɛ don min na ko bi basigi ɲinitɔla don o kuma maa minnu bɛ ɲɛmaya la k'u fɛ la ko fana ye min ye o ye basigi ye baara min kan ka kɛ dibi la n'o tɛ kɛnɛ kan fɛn ye a ko don o don dɔɔnin bɛ fɔrifɔriw la a ko jamana marabaaw ma sɛgɛn u ma ɲinɛ karamɔgɔ Dabatungura min ye Faransi ye u bɛ gɛlɛya fɛn fɛn la Mali kɔnɔna la o kuma ko Ala ye diɲɛ ma don o don la ji bɛ da dɔ sana kan a ko Faransi karamɔgɔ Dabatungura min kɔni u fɔrifɔrilen don nka o n'a ta o ta ko jamanadenw k'a lajɛ u k'a lajɛ dɛ o kuma karamɔgɔ Dabatungura ko ni wulikajɔ kɛra Faransi kama min bɛ ka fɔ bi ko kuma wɛrɛ bɛ fɔ sini dɛ ayi siga t'o la maa caman bɛ yɔrɔ taama bɛ ka labɛn le 20 Mali ka sɔrɔsiw ka fête d'indépendance o tɛ sinikɛnɛ wulikajɔ bɛ ka boloda maa caman kama ko Faransi ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ Faransi ka to yan a man n'anw ye koyi nka Faransi ka taa o b'a yira k'a fɔ anw fana jigi dalen bɛ fɛn dɔ kan Faransi ka taa i jigi dalen tɛ fɛn kan karamɔgɔ Dabatungura Ala m'an kisi la Bɔjabate delila k'a fɔ n ye don dɔ Bɔjabate namu kabini 1960 Mali ka indépendance tara o don fo ka n'a bila bi la i k'a dɔn kuma bɛɛ a bɛ fɔ Faransi ka taa Faransi ma taa u ma taa mun na Faransi bɛ mun na u b'an ni mun jɛ u bɛ mun ɲa ye karamɔgɔ nin ye ɲininkali ye dɛ voilà nin ye ɲininkali kabini 1960 indépendance tara don depuis Modibo Keyita tile ko an ye yɛlɛma hɔrɔnya ta u ka taa an mugu tɛ Faransi la a ye taa u ma taa san o san a ye taa don o don a ye taa hali n'u ma ɲɛ taali kɔ n'u taara ka min ni min don yen an bɛ se a bɛɛ kɔrɔ wa an tɛ se ɔhɔ an b'o jaabi dɔn ka ban an tɛ se ayiwa an tɛ se dɛ Bɔjabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire Bɔjabate i kana siga n'i ye bani ngɔnɔ ye faliw nɔfɛ i b'a sɔrɔ misiw tunun'u na Bɔjabate i k'a dɔn ensemble consulaire du Mali a fɔ Mali juraw a fɔ jagokɛlaw a fɔ nafolotigiw a fɔ ko banaw Bɔjabate i k'a dɔn banaya ale ni hakili ɲuman de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye e ko Mali juraw u ma hakili ɲuman sɔrɔ wa Bɔjabate vote kɛra kunungo Mali jagokɛlaw ani nafolobatigiw u farala ɲɔgɔn kan Bɔjabate maa caman sigilen bɛ ka fɛn min kɔnɔ o ma kɛ Bɔjabate k'a dɔn ɲɔgɔn sama-sama ani ɲɔgɔn fara nafolo tɛna tiɲɛ nin na Bɔjabate sabula juraw ka kɔ vote ɲɛ chambre de commerce et d'industrie du Mali bɛn kɛra kan sɔn kɛra kan anw de ye kelen ye anw de bɛ wari ɲini ka na jamana in kɔnɔ anw de bɛ awa l'impôt ni patente sara jamana jigiba de ye Mali jagokɛlaw ye o tuma anw ka kɛ misali ye anw ka kɛ miseli ye ka mɔɔw kalan la
anw bɛna min kɛ n'o kɛra n'o ɲɛna lala politique mɔɔw fana na anw da ɲɔgɔnna kɛ ɲɔgɔn sama ni ɲɔgɔn farafara o ka bɔ a la Bois Jabate i k'a dɔn chambre de commerce et d'industrie du Mali i k'a dɔn vote kɛra kunungo hali si hali kalan ma mɔgɔ waasi awa gɛlɛya ma don a la sɛbɛnnikɛla ko a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la juraw yɛrɛ dama de bɛɛ n'a kan min kɔni ye Bamakɔ ye i k'a dɔn jamana a bolofara minnu bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ Bamakɔ ta de jateminɛ lala ni Bamakɔ ta ɲɛna bɛɛ lajɛlen ta na ɲɛ ayiwa min ye mankanba ye o na ban Bois Jabate i k'a dɔn san o san i b'a ye k'a fɔ juraw ka vote a bɛ kɛ politique vote bɛɛ lajɛlen nin bɛ don a la faamaw bɛ don a la Bois Jabate politikimɔgɔw nin bɛ don a la i k'a dɔn wulikajɔ fanga ka bon fa bɛɛ lajɛlen la wa a bɛ kɛ sababu ye nafolo caman de ka tiɲɛ i k'a dɔn awa kun tɛ min na min ye Mali juraw ye Bois Jabate o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲɛ ka ɲɔgɔn d'a ma anw ka bureau sigi ni bureau sigi kun ye Mali juraw ka ko ye i k'a dɔn nin tɛ gɛlɛya ye o tuma an dun d'a lajɛ an ka bɛn lisi kelen kan sɔngɛrɛw ma bɛnkɛrɛw kan sɛbɛnnikɛla ko awa Bamakɔ i k'a dɔn lisi kelen min ye Kulukɔrɔ région ye lisi fila kɔni kun bɛ yen Kayi fana lisi fila de fana tun bɛ Kayi i k'a dɔn Bamakɔ min ye ensemble conseillère ye 88 o de y'a membre ye Bois Jabate lisi kelen min ye wulikajɔw ni jateminɛw ye Sinakodem président i k'a dɔn ale kumana a ko min ye Segu ye Segu bureau ye 36 ye Kayi bureau ye 30 ye Tombouctou i k'a dɔn 12 a ko nka min ye awa fiɲɛni fitini o yɛrɛ ma kɛ bilen koyi o de tun ɲini ka kɛ mankan ye min bɛna wuli awa Ablaye Sise tɔgɔ dɔ fa fɛ sabula ale bɛ lisi min kan lisi provisoire kun don i k'a dɔn wulikajɔw ni jateminɛ na Sakɔ ka fɔ la ale nana nɔbila Mamadu Dabo ye i k'a dɔn a bɛɛ ye maa kelen a bɛɛ ye awa bolofara kelen o de tun ɲini ka kɛ mankan ye nka u labanna ka bɛn a la ni ka ɲɛfɔli kɛ mankan ma taa yɔrɔ jan bilen a ko kuma n'i y'a ta k'a lajɛ kunungo mankan kelen de ye gɛlɛya kelen de min bɔra awa juraw ka sigili la sabula jamana in commerçant ani industrie u bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ jamana in b'olu kamango de la n'olu sera ka ko dilan ka ɲɛ a ka ca Ala fɛ min kɔni ye hali politikimɔgɔw ye olu laban bɛ bɛn fɛn na a ko ni gɛlɛya wɛrɛ ma don a la sabula jamana in ayiwa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min don min kɔni fɔra ani bɛn kɛra min kan min ye Yusufu Bacile min ye chambre de commerce président ye bi i k'a dɔn awa vote kura nata i kana se ka hali gɛlɛya kelen tɛna don a la ale de bɛna sigi wolo kan ka kɛ président ye Sakɔ ka fɔ la a ko olu kɔni ma fiɲɛ ye a ka baara la sabula fɛn o fɛn n'a y'a daminɛ a ye layidu fɛn o fɛn ta a bɛɛ kɛra i n'a fɔ délégation consulaire Segu Gawo Tubutu wulikajɔ minnu kɛra olu ka soko la o jɔra k'o ban o tɛmɛnen kɔfɛ Yusufu Bacile a ye wulikajɔ wɛrɛ fana kɛ wulikajɔ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin u ka centre de formation ma o baaraw fana daminɛna délégation fɛn o fɛn bɛɛ k'i bɛ chambre to a la mobili dira bɛɛ ma wa bɛɛ lajɛlen ni échange bɛ ɲɔgɔn na u ka sigida la a ko feedback fana dɔ farala a janya a n'a makama a n'a giri kan a ko min ye industriel ye i k'a dɔn Mali kɔnɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛ olu ka munumununi a n'u ka taa yɔrɔ jan o fana sigira sen kan Ala ni Yusufu Bacile ka hakilina a ko Covid-19 chambre de commerce ye wulikajɔ min kɛ n'o ye tegoko minɛnw ni awa jeliw ye waasa juraw ka se ka matarafali kɛ a ko i k'a dɔn fana fanga bonyana a ko nka n'i ye ko girinyani ye n'i ye ko barikalen i b'a sɔrɔ maa hakilimaw bɛ awa ko ju la min ye kɛlɛ maju senbara ye ka bɔ Banamba i k'a dɔn a fana ye munumunu salo caman kɛ ka juraw taama ɲɔgɔn i k'a dɔn su dibifin na ka taa f'u ye a y'an hakili to ko la anw de ye kelen ye anw de ye jagokɛlaw ye kɛlɛ ni mankan ni wɔyɔ man ɲi min ye consensus ko in ye n'o ye bɛnkan ye a tɛ jɔ an k'o kɛ wa sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn maju senbara a jɔyɔrɔ barika bonyana kosɛbɛ Bois Jabate n kun bɛ min ɲini maju senbara la u ye nin ye Bois Jabate k'a dɔn nin tɛ journal kuma ye n da delila k'a fɔ a ye n kelen n'a kelen n ko a ma n ko maju Ala ye hɛrɛ k'i ye Ala sara ne da ye nin wa ye an maa fila ka bureau kɔnɔ ko maju senbara Ala ye hɛrɛ k'i ye Ala y'i bonya a y'i kɛ fɛntigi ye i ye denmisɛn ye i kumakan mɛnnen bɛ bonya bɛ mɔɔw yɔrɔ munna san o san min ye aw ka jamana ye n'o ye Banamba n'a Lamini san o san mɔɔw bɛ kɛlɛ député ko maire ko Ala y'a se k'e ye a dabali b'i bolo a layidu ta ɲe a ko Daba i m'a ye ɲinanda an bɛɛ bɛnn'a kan k'a fɔ va senbara o ka kɛ député hali ni gɛlɛyaw kɛra a la yɔrɔ dɔw bɛ an bɛ se k'o koro nka ni Ala jɛna n'a ye député sigi wɛrɛ min ye ayiwa n k'i ɲininka maire sigi ye anw ka Lamini an bɛna fara ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ boloda anw ka jamana tun bɛ cogo min fɔlɔ gɛlɛya t'a la mankan t'a la an bi bɛn o de ka ɲi Javi ka bɛn kelen ma
kɛlɛ t'a la mankan t'a la ni député voté sera an bɛ ɲɔgɔn ɲininka n'o ko an kan k'a di joli ma a nege b'a yɛrɛ la ma jugu tɛ n'a nege b'ale la ɲinini kɔni ka nɔgɔ a ma o ye tiɲɛ maa dɔw bɛ ɲɛmaaya man ɲi olu la o olu ka ɲi min na sabula bɛɛ b'u bonya o ye tiɲɛ personne ressource min ye bananba dugu 7 naamu tiɲɛni min kɛra nin jamanaw kɔnɔ nin kan damadɔ in kɔnɔ voté ko la politique kɛlɛya la a barika bonyana kojugu ka bon ka bon an ye fɛn caman du kelenw fa kelen ba kelenw minnu lamɔna ɲɔgɔn kan ka wolo ɲɔgɔn kan ka mɔ ɲɔgɔn kan naamu mun bɛ t'u bila ɲɔgɔn na politique la jɔyɔrɔ ko kɛlɛ i mana kɛ député bananba walima tuba i bɛ mun sɔrɔ a la ka sɔrɔ min t'i bolo n'i kɛra maire ye e bɛ mun sɔrɔ maire la ka sɔrɔ o t'i bolo ka fɔ fɛntigi don fɛntigi a bɛɛ ye fɛntigi ye seba bɛɛ a bɛɛ ye kabilatigi kosɛbɛ olu ka kɛlɛ ka ɲi wa a man ɲi bon ka kɔn voté ɲɛ ni maa sɔrɔ la min bɛ kuma ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigi ka kuma i k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan an ka karisa sugandi gɛlɛya bɛ min fewu wari ti tiɲɛ maa ni maa ti jigin ɲɔgɔn na kɛlɛ ti don mɔɔ ni ɲɔgɔn cɛ a dɔnna lawale la ni jamanaw bi ɲɔgɔn de fɛ fo ka taa fɔ a to ten ka sɔrɔ état ma se tuba lajɛ bɛn bɛ tuba lajɛ tuba kura lajɛ ka sɔrɔ jamana ma fɛn d'u ma ka sɔrɔ jamana m'u dɛmɛ mun y'u jɛ u ye fɛn bɛɛ kɛ kɔlɔnbaw bɛ yen robinet bɛ yen kura bɛ yen n'a fɔra ko toyi dugu den bɛɛ bi fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka min di bɛɛ b'a kɛ dugu bɛ labɛn mun bɛ taa bila politique ko kɛlɛ la ADEMA ma dɛ URD ma dɛ nin ye MPR ma ye ka taa politique don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fo k'o tiɲɛ waati dɔ sera sa Madu n'a ɲɔgɔnnaw ka fara ɲɔgɔn kan u ka laminiw la ka bɛɛ wele ka fara ɲɔgɔn kan bon désormais kɛlɛ tɛ bilen n'i y'a daminɛ ni voté sera URD ko walima ADEMA ko tɛ yan an bɛ maa de lajɛ maa min bɛ se k'an ka jamana baara kɛ an b'a d'o ma gɛlɛya t'a la kɛlɛ t'a la sisi min ta ye fuguri bɔ daba da la o chambre de commerce tɛ yen nin de kan ka kɛ tamasiyɛn ye sabula n'i y'a mɛn juraw jura fanba ye maa kalanbaliw de ye nin ye tiɲɛ dɛ nin ye tiɲɛ nkalon tiɲɛ wala o tuma chambre de commerce d'industrie kan nin misali nin ye tamasiyɛn ɲuman ye malidenw kan k'u banba nin de kan ka bɛnkanw kɛ hali député sugu ka kabilaw wele an k'a lajɛ an ka député di jɔnni ma anw ka dugu kɔnɔ n'o kɛra kɛlɛ bɛ ban mankan tɛ yen nka politikimaw nana don an ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ politiki la nkalon tɛ dɛ nkalon tɛ dɛ tarafatani don dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tuguni ne bɛ tigɛ don les secrets bancaires fasiriba n'o ye Adisa a ko alamisa tɛmɛnen ye karamɔgɔ dɔ b'a tuguni minisiri 3 ka bolodi ɲɔgɔnmaya kɔnɔna la min ye zone aéroportuaire ye u taara Dakolonci ye fasiriba ko nin kɔni kɛra gɛlɛya belebeleba ye sabu n'i y'a lajɛ a ɲuguɲugu tun fɔlen bɛ min ye an ka jamana ye n'a ma kɔlɔsi nansaraw kɔni y'a jira k'a fɔ licence mun b'an bolo ni pankurun bɛ bɔ nansara la ka jigin Mali kɔnɔna la o kuma k'u bɛn'o ntaraki ka bɔ Mali bolo o ɲɛsiranɲɛ kama Mali yɛrɛ bɛ se ka to a ka maliya kɔnɔna la min ye aéroport international Modibo Keita ni ka bonya a ka aéroport baaraw la karamɔgɔ daba tɔgɔ u y'a ŋanisa so minnu bɛ n'u ma jɔ sariya kɔnɔna la ni ka bɛɛ lajɛlen Dakolonci a ko hectare 7,000 ni 194 a ko o de ye fiyɛfiyɛ ye nka so jɔn bɛ yɔrɔ min na o de ye hectare 1,660 ye a ko nin baara in a kan ka ɲɛsin yɔrɔ minnu ma o ka ca kosɛbɛ karamɔgɔ daba tɔgɔ min ye aéroport yɛrɛ galakada ye so minnu bɛ n'olu ni pankuru jigi kɛnɛ ka surun kosɛbɛ u y'a daminɛ n'olu de ye mansin kuma ka wuli karamɔgɔ daba tugura ni ka taa so yara so dɔ bɛ olu kɔni tun bɛ ka jɔ nka maa ma du kɔnɔba nin bɛɛ lajɛlen kɔni Dakoloncira nka so minnu bɛ ni maaw tun b'a kɔnɔ ka kɛ du yɛrɛ ye karamɔgɔ daba tugura k'o de fana kun ka ca kosɛbɛ dudenw labɔra ni minɛnw ye k'u sigi kɛnɛ ma mansinw ye so kɛ batɛmɛsira ye a ko minisiri so 3 min ye bolodi ɲɔgɔnmaya kɛ n'o ye ministère des affaires foncières de l'urbanisme et de l'habitat n'o ye Jɔnkɛ Jara ministère des transports et des infrastructures Makanfili Dabo ministère de la sécurité de la protection civile colonel Modibo Kone karamɔgɔ daba tugura ni minisiri 3 de jɛra ni ka nin baara in boloda nka ko yɛrɛ tigiba o de ye Jɔnkɛ Jara ye n'o ye ministère de l'urbanisme ye fasiriba ko karamɔgɔ daba tugura min ye baara min kɛlen filɛ nin ye a tɛ taa musaka bɔ kɔ a ko nafolo kasabi caman de bɔra Mali ka foroba wagante kɔnɔna la min ye nin démolition baara in kɛ n'o yɔrɔ ci ye a ko min ye
entreprise belebele dɔ ye n'o ye Africa Construction karamɔgɔ daba tun u ye laɲini de kɛ olu fɛ olu ka se ka nin baara in boloda olu fana y'a yira k'a fɔ nin baara in a ka girin fo ka dama tɛmɛ o kuma musaka kɔni ko bɛ ti jɔ sefa wari miliyɔn 300 la fasiriba ko miliyɔn 300 de bɔra ni ka nin yɔrɔ ci baaraw boloda a ko baara kunfɔlɔ kɛra o kuma k'a bɛ ka bɔ a da fɛ dɔɔni dɔɔni yɔrɔ min bɛ n'o yamaralen don karamɔgɔ daba tun ko pantika si kunna a ko min kɔni kuma kɔni o de cayara kosɛbɛ yɔrɔ kan ka ci yɔrɔ man ka ci hakilinaw bɛ ka munumunu nin kumakan filaw ni ɲɔgɔn cɛ nka n'i ye taabolo yɛrɛ lajɛ jamana gouvernement ye min fɔ yanni Mali ka bololankolo avion jigin na an ka jamana in kɔnɔ o kuma k'u bɛ yɔrɔ ci ka sababu kɛ o ye o kuma n'i y'o fana lajɛ min ye jamana ko kangarida caman kɛra maa minnu y'u sigi nin yɔrɔ kofɔlenw la karamɔgɔ daba tun kabini 1995 ko yɔrɔ ci baaraw de la ka boloda o kuma ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye o kuma min ye an ka jamana in a ka perdu licence la walima an ka aéroport kura jɔ an ka jamana in kɔnɔ o kuma k'o fana musaka bɛ ti jɔ miliyari 1000 na Mali k'a ɲɛna ta nin damadɔ la min da ka di Mali yɛrɛ la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ secret bancaire kɔnɔ a disa ale ka sɛbɛnni don wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdangura o don wajibate sɛbɛnni kɛbaa Demba Kɔna Demba Kɔnte Demba ko a ko an ka taa kɔmuso la Radio Mali ko RTM i k'a dɔn ɲɛmaaso ye wulikajɔ boloda ni ka furali kɛ wajibate i k'a dɔn furali in kɔni kɛra balinakoba ye nka maa caman kɔni b'a la ko a ɲɛna wajibate an bɛ donni minɛ ko bi ɲɔgɔn da ani sinaya ani i k'a dɔn baara dɔnni o de bɛ kɛ sababu ye télévision i k'a dɔn a barika ka bonya a yanga ka bonya Radio Mali n'o ye ORTM ye jamana ta don wajibate a ti ɲɛ i k'a dɔn a man kan maa minnu bɛ baara kɛ u ka baara kɛ wali baarakɛla ka taa ka sɔrɔ sɛbɛn min b'i bolo nkalon don n'o ye diplôme ye diplôme minnu awa ni tiɲɛ t'a la u k'o de ma tubabukan na fo diplôme maa tan bonyanko wajibate fo diplôme de sɔrɔ olu bolo sɛgɛsɛgɛli la ORTM na i k'a dɔn ɲɛmaa m'a bila dagirinda la a y'u bɛɛ lajɛlen wele k'a fɔ k'u ka baara bila kunnafoni kɔni u y'a dogo k'a dogo fo k'a fɔ k'a to ten nka janvier kalo tile 17 wajibate k'a dɔn kunnafoni nana da kɛnɛ ka tantara sɛbɛnnikɛla ko a kɛra gɛlɛyaba de ye jɔn ni jɔnni de tun bɛ ORTM na n'o gɛnna ni fo diplôme tun b'a bolo wajibate journaliste maa tan bonyanko a b'o bɔ olu bɛɛ lajɛlen gɛnna min kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw ye u ka diplôme ɲininkali de kɛra ka taa dɔn k'a fɔ dɔw y'u ka diplôme sa dɔw bɛ yen u bɛ journaliste baara la kalan yɛrɛ t'u la walima u ma lɔkɔli kɛ walima u ye kalanso minnu kɛ wajibate i k'a dɔn kalanso yamaruyalen tɛ i k'a dɔn jamana bolo k'a fɔ k'u ka diplôme di nin damanda taara kɛ sababu ye wajibate dɔw bɛ baara la san caman fo diplôme b'u bolo u gɛnna wajibate i k'a dɔn ayiwa min ye ORTM directeur ye a kɔni y'a jira k'a fɔ hakaja ɲɔgɔn da ani baara ɲuman de bɛ kɛ sababu ye bi télévision so cayara ko marabaatiga i k'a dɔn ni min jasirilen tɛ ni min kɔni tɛ ja ɲɛnama bɔ walima i tɛ kunnafoni ɲɛnama di i laban i bɛ bin wajibate o de la sa min kɔni ye kunnafoni kɔni sɔrɔ la kɔsa in na sɛbɛnnikɛla ko olu ye dɔ ɲininka o ko tiɲɛ don maa tan gɛnna journaliste la nka min ni min gɛnna olu to a kɔni ale t'olu dɔn wajibate k'a dɔn a ma se olu to a yɛrɛ ka fɔ sabula n'u mɛnna u ma kuma na dɔn k'a fɔ k'o b'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana in bɛ yɔrɔ min na bi janko faso ka awa télévision nationale a man kan maa minnu bɛ yen n'u tɛ baara dɔn maa minnu bɛ yen n'u ma kalan u bɛ baara min kan k'a kɛ n'u tɛ s'a kɛcogo la diplôme yɛrɛ t'u bolo u ni gɛnni ka kan nin kɔni gɛlɛyara koyi nin kuma in mɛnna o oui a mɛnna dɛ ye de a kɛra sɛbɛ ye fo diplôme a kɛra sɛbɛ ye o t'a ye diplôme bɛ min bolo a t'anw bolo yɔrɔ anw n'a ɲini ka diplôme bɛ min bolo o t'o ye olu de bɛ jɔrɔ anw kɔni n'i b'anw da i n'an da ten diplôme kelen o t'anw bolo anw kɔni y'an da in garaba tilegan fɛ k'a ɲɛɲini ka se bi ma diplôme kelen a tɛ jɛlen bolo kabini kelen diplôme kɔni t'anw bolo koyi anw kɔni y'an da in dege mɔgɔw nɔfɛ baara in ka d'an ye an y'a dege k'a dege ka formation caman kɛ hali kalankurun dɔ an t'olu kɛ faransi jamana na an bɛ se k'a ɲɛdɔn cogo min nka n'a fɔra ko diplôme ko k'i bɛ ta o la a t'anw bolo anw tɛna taa Radio Mali la jango i ka taa anw kɛ ko diplôme an n'an da ɲɛɲini Jekafo ni Manca FM na yan ni Ala sɔnna nin mun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ dɔ b'a tugura n'i ye nɛgɛ ta gɔngɔn la n'i y'a bila gɔngɔn la a tɛ foyi fɔ ni nɛgɛ kan tɛ bi ta yan b'o bila yan wajibate an bɛ bi ta in bila yan wajibate k'a dɔn an m'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye
ayiwa karamɔgɔ ayiwa min ye bonyamasegin kɛrɛnkɛrɛnnen ye sibiri don ka taa bila kunu kari la an tun bɛ nisɔndiya la yɔrɔ fila la arazali la n'o ye Yaya Kulubali ale denkɛ a ka lagare ayiwa o ye muso ta kunu o ɲaga tun bɛ yen Yaya Kulubali actionnaire Yaya Kulubali ayiwa min Yaya Kulubali arazali la karamɔgɔ an tun b'o ɲaga la ayiwa o kunu kelen an tun bɛ Buguba la i ka zone filanan na ayiwa min ye chef d'escadron Lansana Tamba Keita ale denkɛ fɔlɔ o fana ye muso ta gendarmerie la karamɔgɔ Dabatungara kɛra ɲaga dumanba ye an bɛ Covid la dɛ a kɛra ka organiser ka ɲa n'i taara dɔrɔn gel bɛ k'i tigɛ la i b'i tigɛ ko wa maa si tɛ sigi basi kɔrɔ ni masigi t'i nun na min ye dankɔrɔba ye n'o ye chef d'escadron Lansana Tamba Keita karamɔgɔ Dabatungara ko bonya bɛ Mande bonyamasegin bɛɛ o tuma ko denkɛ in ka kɔɲɔ santalamale ko maninfinw y'a k'u kungo diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye Mande karamɔgɔ Dabatungara ka taa bila fo Laginɛkaw délégation bɔra fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ politiki maaw diinɛ ɲɛmaaw ni ka taa bila a yɛrɛ jɔɲɔgɔn baarakɛɲɔgɔn sɔrɔsiw la min ye jamana ɲɛmaaw ye ko bɛɛ y'a kɛ u kungo ye o tuma min ye kɔɲɔ ye karamɔgɔ Dabatungara bolo dara mairie kɛra sibiri don kunun kɛra kɔɲɔ ye o tuma ko a nisɔndiyalen don kosɛbɛ maaw bɔra Kati et Gao Selenge i b'a fɔ sa ko maaw bɔra jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o tuma kɔɲɔkɛ yɛrɛ ye Tamba Keita kɔɲɔmuso ye Madame Keita Ɲuma Kulubali ye karamɔgɔ Dabatungara an b'a fɔ sa furu min sirila Lansana Tamba Keita denkɛ fɛ o tuma sibiri don ale ni kunu Ala ka kɛ furu tututu ye Ala ka seni bolo caman bɔ a la Ala k'u funu fɔ ɲɔgɔn kɔ Ala ka denkew tiɲɛ kɔɲɔ jara dɛ Jabate kɔɲɔ bi ja a tɔ bi kɔfɛ kosɛbɛ a fɔ Lansana Tamba Keita ye a fɔ gendarmew ye a fɔ policiers ye den kɔɲɔ u bi ɲamakalaw sɔn a fɔ Yaya ye actionnaire Yaya den kɔɲɔ a kana ɲinɛ radio ɲamakalaw kɔ awɔ yen fana kun ka di kunun dɛ Dabatungara de jalikuntigi ye yan o tuma jaliw ni yɔrɔ k'u k'a bila ka na Jabate k'a dɔn an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye i k'a dɔn Burapele ani Sidi farikɔɲɛnajɛ olu bɛ ni sɔnni d'a kan ni Ala y'u ci ni Ala y'u ci k'a fɔ ko Barisa ko kuma bɔr'u dabi dusukasi bɛ ɲini ka maa fa e b'a dɔn ni équipe u ka nin farafinkɛ nin di fɛn ye la ilaha illallah aw bɛ Barisa la an ta kɔni an ka aigle ye o aigle ye nisɔndiya la s'anw ma kunna sini awɔ makila o Barisa ko in dɛ mɔgɔw bara ka message ci u ye ka message ko walima ko an ye kubu ta wa an ma kubu ta an malo la Ala sago a sago anw ma kubu ta anw malo la réalité sa kɛ ayi réalité équipe dɔ Bilbao ayi Bilbao kuma mɛ ka adressé joona réalité kɛ awɔ famunen don dugutigi kɔrɔ bɛ dugu ɲɛnen fɛ famunen don Jabate an ka samata sɛgɛw minnu bara ka ballon ta bi Cameroun jamana na Jɔnguala i k'a dɔn u ni dɛmɛ ka kan jamana faamaw k'u hakili t'u la jamana den bɛɛ lajɛlen kan k'u sama dugawu la Burapele olu bɛna a kungun n'a ɲɛɲɛ fɔ mɔɔw ye ni surafana t'u dun su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 20 nɛgɛ ɲɛ 20 ni kelen sanga 30 ne bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ bamanankan ni ka na jɔn ni d'a kan min ɲɛsin sɔgɔma ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen sɛbɛnfɔlɔ kɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Mamutu ale tun b'an jigi yala nɛgɛw la Jabate Dabatungara a n'an ka kalandenw an ka kadɔ denni fila Aminata ani Mariam e ma jamu fɔ dɛ Aminata Dekuka Mariam Duɲɔ nka ninnu ka dɔngɔnɔya ne ma foyi faamuya u wolola Abidjan ka mɔ Abidjan n'u tɛ foyi mɛn dɔngɔnɔ hali bamanankan ɲuman yɛrɛ o fɔtɔ an bɛ hali sɛw mɛ o t'o sɛw mɛn u ti bamanankan ɲuman fɔ a gɛlɛyara tubabukan dɔrɔn Mamutu baara ɲɛna wa salam